Commissariat de police du centre commercial n'o tun bɛ wele ko premier arrondissement i b'a ye k'a fɔ ko 4 octobre okumu kɔnɔna la olu ye dayɛlɛnni kɛ 4 octobre ye mun ye polisiya baara ye mun ye dayɛlɛnna denmisɛnninw fo ka taa se dugutigilakaw sugu sigibagaw ka taa se maa caman ma walasa ka polisiw ka baara ɲɛfɔ maaw ɲɛna i b'a ye k'a fɔ ko kɔrɔfɔ caman kɛra nin kɛnɛ kan min bɔra o la an ka lamɛn. Quarante bɛ dilan cogo di n'i bɛna quarante dilan i bɛna ni mun ni mun ye est-ce que mɔgɔ bɛ yan mun b'a dɔn quarante bɛ dilan à partir de quel âge jɔn b'a dɔn aw la 18 ans jɔn yɛrɛ bɛ yen 18 ans bon ɲɛ tɛ nin kumakan ɲɔgɔnya in fisayara quarante de 18 ans ye dɛ quarante ye san 15 de o de bɛ papier kɔnɔ Donc le 4 octobre 1960, Mali ka indépendance talen kɔfɛ le 22 septembre 1960. O tile damadɔni kɔfɛ parce que indépendance talen o y'a sɔrɔ tubabuw de b'an fɛ yan baara la o y'a sɔrɔ olu de tun b'an ka fɛnw bɛɛ ɲɛma mais na indépendance talen a fɔra ko k'a yɛrɛma yɔrɔ an segin Mali ma an yɛrɛ k'an ka fɛn bɛɛ k'an yɛrɛ ye bon o kɛlen a bɛɛ tɛ se ka di yɔrɔnin kelen o y'a to baarakɛyɔrɔw ka yɛrɛma hɔrɔnya d'u ma dɔɔni an yɛrɛ bɛ se k'an ka baaraw kɛ cogoya min na. Donc après le 22 septembre sera dɔrɔn le 4 octobre tubabu laban min tun bɛ yan tubabu polisiw tun bɛ ka baara kɛ yan tubabu polisiw de tun bɛ ka baara kɛ Mali la o y'a sɔrɔ Mali polisiw bɛ yen mais tubabu polisiw de tun bɛ ka baara kɛ Mali la fɛngɛ olu de tun ye ɲɛmɔgɔ ye maintenant sisan le 4 octobre comme Mali y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta olu polisiw fana ko k'olu bɛ segin ka taa u ka dugu la n'o ye Faransi ye donc ka Mali polisiw to yen an yɛrɛ fana k'an ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ ka sɔrɔ tubabuw sen tɛ an ka baara la. Bon, olu ye passation kɛ don min na o de bɛnna le 4 octobre 1960 ma. Sika fɛti de comme 20 janvier ye sɔrɔsiw ta cogo min 4 octobre ye polisiw ta ye donc kɔrɔlen an b'a kɛ école de police la mais ɲinan ɲɛmɔgɔ y'a ɲini an k'a kɛ bɛɛ k'a kɛ ka yɔrɔ la donc an fana y'a décidé an ni an den n'an dɔgɔnin ni an denko k'a ka ɲɔgɔn fɛ an n'an ka mɔgɔkɔrɔba n'an ka quartier ni fɛnw jeunesse bɛɛ donc polisi tɛ siranyan fɛn ye. A yɛrɛ wuli kunbɛ a kan na ka na dɔn polisi na komi a dɔn y'a fɔ cogo an bɛɛ ye kelen ye a ka bila kunna siranyan fɛn tɛ sisan a bɛ se ka fura dɔ ka wele ka fɔ a ka somɔgɔ dɔ bolo k'a bɛ polisiso la a bɛ siran même n'a mun filɛ sisan dɔ ka telefɔni ta ka wele ka na ale polisi la ne polisiso la i taara mun na a bɛ siran donc fɛn tɛ i bɛ se ka na fɛn na ko i ka yɔrɔ ni fɛn tɛ i bɛ se k'i mɔgɔ ɲɛnabɔ i bɛ se ka na fɛn caman kɛ polisiso la san ka kɛ ni ko kuntan kɛ ni fɛnw ye. Donc a wele kun de k'o ɲɛfɔ komi an b'an ka mɔgɔkɔrɔbaw wele a kan ye olu yɛrɛ da polisi ka baara k'u bɛ a k'a faamuya olu yɛrɛ ka tɛmɛ anw yɛrɛ kan donc o de y'a to an y'olu wele an bɛna kuma d'olu yɛrɛ ma olu yɛrɛ b'an ka baara ɲɛfɔ an ɲɛna k'a yɛrɛ la foyi t'an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛɛ ye kelen bon commissariat nin fana fɔlɔ a tun bɛ fɔ a ma commissariat du premier arrondissement mais maintenant commissariat tɔgɔw yɛlɛmara ni sisan yan bɛ wele commissariat du centre commercial. Commissariat du police du centre commercial. Deuxième arrondissement, au commissariat de Travela Boulevard. Troisième, le commissariat de Kenzambougou. Donc, au tour nous y a c'est pour que, à partir de il retrouve au Ninina. Nous avons commissariat de 4e arrondissement, à Doba, à Inigali, mais nous avons commissariat de Torokorobougou, directement, il n'y a pas avec Torokorobougou quartier là. Donc, facilement, obstacle à Takata, il y a donc, commissariat de Toro, il y a Mara ou de Kama. École représentant commerçant sugu b'a la olu fana ka ɲɛmɔgɔw bɛ yan transporteur minnu bɛ sotarama boli taxi ani car ni fɛnw olu fana ka ɲɛmɔgɔw olu ka représentant bɛ yan bon ani école ɲɛmɔgɔw ani an yɛrɛ sigidala mɔgɔw olu bɛɛ faralen bɛ ɲɔgɔn kan yan mais a base ye an y'aw de wele donc aw welelen kɔfɛ an ka sɔrɔ k'olu wele ka na pour que an bɛɛ bɛ se ka jɛ an ka se ka kuma. Olu ka yamaruya kɔnɔna la n'a sɔrɔ n'an bɛ se ka kuma daminɛ ne yɛrɛ tɔgɔ ye commissaire Nantigi Sadu Sogoba ne ye yan commissaire adjoint bon an ka ɲɛmɔgɔ bɛ yan commissaire Isaka Traoré an bɛ se ka min ɲɛfɔ aw ɲɛna komi aw ye denmisɛnninw ye aw ye sifinnakaw ye aw de ye don dɔ mɔgɔkɔrɔbaw ye Mali in bɛna to aw de bolo aw de bɛna baara k'a kɔnɔ bon bi ye le 4 octobre de donc le 4 octobre 1960 Mali ka indépendance talen kɔfɛ le 22 septembre 1960 o tile damadɔni kɔfɛ parce que indépendance talen o y'a sɔrɔ tubabuw de b'an fɛ yan baara la o y'a sɔrɔ olu de tun b'an ka fɛnw bɛɛ ɲɛma mais na indépendance talen a fɔra ko k'a yɛrɛma hɔrɔnya segin Mali ma an yɛrɛ k'an ka fɛn bɛɛ k'an yɛrɛ ye
bon o kɛlen a bɛɛ se ka di yɔrɔnin kelen o de y'a to baarakɛyɔrɔw ka yɛrɛmahɔrɔnya d'u ma dɔɔni an yɛrɛ bɛ se k'an ka baaraw kɛ cogoya min na donc après le 22 septembre sara dɔrɔn le 4 octobre tubabu laban min tun bɛ yan tubabu polisiw tun bɛ ka baara kɛ yan tubabu polisiw de tun bɛ ka baara kɛ Mali la a y'a sɔrɔ Mali polisiw bɛ yen mais tubabu polisiw de tun bɛ ka baara kɛ Mali la fɛngɛ olu de tun ye ɲɛmɔgɔ ye maintenant sisan le 4 octobre comme Mali y'a ka yɛrɛmahɔrɔnya ta olu polisiw fana ko k'olu bɛ segin ka taa u ka dugu la n'o ye Faransi ye donc ka Mali polisiw to yen an yɛrɛ fana k'an ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ ka sɔrɔ tubabuw sen tɛ an ka baara la bon olu ye passation kɛ don min na o de bɛnna le 4 octobre 1960 ma donc u y'u kɔ don o don de ko bon Mali polisiw aw fana k'a ka baara ka aw yɛrɛ aw bɛ baara fɛn o fɛn kɛ aw bɛ patrouille kɛ o carte dilan o passeport dilan o ani mɔgɔ lakana a bɛ fɛn o fɛn kɛ an tubabuw da t'a la tuguni an y'an ka minɛnw cɛ anw bɛ taa an ka tubabu dugu la aw k'a ka baara kɛ donc o de fana ye indépendance kɔfɛ polisi kɛrɛnkɛrɛnnenya la polisi fana ka indépendance de y'o ye polisi fana ka ɲɛnajɛ de y'o ye donc san o san an bɛ ɲɛnajɛ k'a la bon ɲinan ta kɛra nin ye an y'a jateminɛ k'a lajɛ déjà an sigiɲɔgɔn bɛ yen quartier kɔnɔ mɔgɔw bɛ yen an n'olu bɛ ɲɔgɔn dɔn don o don olu n'u bɛ yɔrɔ ni fɛnw na problème foyi t'an n'u ɲɔgɔn cɛla la mais aw ye denmisɛnninw ye caman bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ nin y'u siɲɛ fɔlɔ ye ka don polisiso kɔnɔ ou bien nin y'u siɲɛ fɔlɔ ye ka don nin commissariat in kuru kɔnɔna la bon a bɛ k'u kɔnɔ ko polisiya ye ko wɛrɛ don dɔw yɛrɛ bɛ polisiw ye carré kɔnɔ dɔrɔn u bɛ siran donc aw wele kun ye ka na aw ladon polisiso in kɔnɔna de la a kana ye k'a fɔ polisiw tɛ dɔwɛrɛ ye polisiw aw yɛrɛ de sini ma sinikɛnɛ ma a bɛ se ka kɛ aw tilancɛ bɛɛ bɛ kɛ polisi ye dɔw yɛrɛ bɛ kɛ dɔgɔtɔrɔ ye dɔw bɛ kɛ juge ye dɔw bɛ kɛ avion bolila ye mais a k'a dɔn depuis bi ko polisi in aw yɛrɛ dɔw de don aw kɔrɔw de don aw faw de don aw baw de b'a la aw kɔrɔmusow de b'a la wa aw yɛrɛ fana bɛ se ka k'a ye don dɔ donc o de hukumu kɔnɔ an y'aw wele ka na pour que dibi min bɛ an n'aw ɲɔgɔn cɛla la o dibi ka tigɛ ka bɔ yen en même temps a k'a dɔn k'a fɔ an bɛɛ de ye kelen ye wa polisi in ye aw yɛrɛ de ta ye au contraire donc ni kumakan damadɔnin bɔra a la an bɛna aw to yen aw yɛrɛ ma polisi biro fɛn o fɛn bɛ yen aw bɛ yala yala a bɛ don kɔnɔna la polisiw min bɛ kɔnɔna la a b'u ɲininka olu sigilen bɛ k'aw makɔnɔ u ka baara ye min ye parce que n'i nana polisiso kɔnɔ bɛɛ n'i ka baara de don baaraw de faralen ɲɔgɔn kan o bɛɛ de bɛ taa fara ɲɔgɔn kan ka taa kɛ aw lakanani ye polisi mobili min filɛ nin ye polisi mobili mun jɔlen bɛ ko polisi sɛbɛnna a b'a fɔ ko pick-up a b'a sɔrɔ cogo dɔn a bɛ sɔrɔ cogo di yan a t'o sɔrɔ cogo dɔn bon nin ye aw fa n'aw baw ka impôt ni wari min bɛ sɔrɔ ka tigɛ ka bɔ aw sara la commerçants bɛ feere mun kɛ wari min bɛ tigɛ impôt la transporteurs bɛ boli min kɛ n'u bɛ taa vignette ta ka taa fɛngɛ ta visite technique kɛ o wari n'o fɛnw de faralen bɛ ɲɔgɔn kan k'o kɛ ka mobili in san pour que polisiw bɛ don a kɔnɔ ka yala ka aw lakana bon o mobili kelen o kelen n'a y'o jenisɛ kɛ n'a fɔ a ye tasuma dun aw yɛrɛ ka wari la aw y'o yɔrɔ fɛnɛ fɔ donc an b'aw to yen bureau fɛn fɛn ka da aw ye yan a bɛ don o kɔnɔ a b'o ɲininkali kɛ e ka baara ye jumɛn ye ni cɛ bɛ a b'a fɔ ne fa a ka baara ye jumɛn ye o don ɲɛ la o b'o ɲɛfɔ ne fa a ka baara jumɛn o bɛ don o b'o ɲɛfɔ a ɲɛna a y'a faamuya fo ka taa se aw taa wagati ma a bɛ fɔ o de ma ko journée porte ouverte a y'a faamuya le 4 octobre polisi laban tun bɛ tubabu polisi laban tun bɛ yan ale y'a yɛrɛ ta ka taa n'a ka minɛn bɛɛ ka baara to Mali polisiw bolo n bɛ fɛ n'a bɛ bɔ a ka bɔ n'o hakilina a k'o dɔn désormais a ka Mali histoire la parce que o ye Mali histoire dɔ ye a y'a faamuya. an bɛ barika da polisi ɲɛmɔgɔw ye u ka nin organisation in na denmisɛnninw ye opportunité de y'aw bolo aw ka se ka faamuyali kɛ polisi kan aw k'a faamuya k'a fɔ ko polisiw bɛ yen nɔ anw yɛrɛ de ye polisiw bɛ anw yɛrɛ de kama polisiw bɛ yen k'an lakana de polisiw tɛ yen k'an kɛlɛ yala denmisɛnninw aw ni baw de ka sɔn kosɛbɛ kodi donc n'aw ye kuma min mɛn aw baw da aw b'a dɔn k'a fɔ siranɲɛ ko tɛ parce que ni denmisɛnnin bɛ siran yɔrɔ muso bɛ siran yen mais n'i ye muso jafariyalen ye ka kuma dɔ fɔ aw ye aw b'a faamuya k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la polisiw bɛ yen nɔ walasa ka se ka aw de dɛmɛ bi ye occasion ye aw ka se ka ɲininkali bɛɛ kɛ polisiw la yala hali n'aw ye polisiw natɔ n'u ka mɔbili kɔnɔ hali quartier kɔnɔ u tɛmɛtɔ gansan aw bɛ boli aw yɛrɛ ma aw bɛ agiter aw yɛrɛ ma bi o ye occasion ye aw k'a faamuya k'a fɔ a mankan tɛ aw ka agiter aw bɛ fɛ ka fɛn fɛn dɔn polisiko la ne bɛ fɛ ka min fɔ aw ye aw k'o ɲininkaliw bɛɛ kɛ aw ka ɲininkaliw bɛɛ kɛ ka taa aw yɛrɛ fan fɛ polisiw ko la ka polisiw ka baara ɲɛdɔn wa an bɛ min ɲini aw fɛ fana n'aw bɔra yan denmisɛnnin teri b'aw bɛɛ bolo aw ka nin ɲɛfɔ aw teri tɔw ye minnu ma yan ka sɔrɔ aw ka kunnafoni jɛnsɛn k'a yira k'a fɔ bi an tun bɛ polisi la an y'a dɔn carte d'identité n'i ye san 15 sɔrɔ i bɛ se ka carte d'identité ta
tiɲɛ la ne yɛrɛ kun t'o dɔn parce que don o don ne ka lagare b'a fɔ ne ɲɛna ko mama ne bɛ san 17 la ne bɛ se ka carte d'identité sɔrɔ n ko ayi e ma se fɔlɔ ko ayi ko san 15 k'i bɛ carte d'identité ta ne ko ayi i ma se fɔlɔ mais bi n ye certitude sɔrɔ k'a fɔ ko a bɛ se ka carte d'identité sɔrɔ yɔrɔ ne yɛrɛ fana nali ma kɛ fu ye yan donc aw k'aw jija aw nali kana kɛ fu ye ni mɔgɔ taara yɔrɔ la i ka kan ka bɔ yen ni résultat dɔ ye i man kan ka bɔ yen i nana cogo min i man kan ka segin o cogo kɔrɔ la i ka kan ka segin i ba yɛlɛmalen donc an bɛ ala deli n'aw bɛ bɔ yan aw ba yɛlɛmalen ka bɔ yan k'o su ka kunnafoni kan kunnafoni jɔn jɔn ani tiɲɛ kunnafoni o ka kɛ aw bɛɛ bolo donc an bɛ dugawu k'aw ye ala k'aw ka kalan taa ɲɛ ala ka ɲinɛ année scolaire kɛ année scolaire basigilen ye ni minnu bɛ examen la ala ka examen diya ala k'aw ka mɛtiriw kɛnɛya d'u ma a ka kɛnɛya di aw yɛrɛ ma ala ka kɛnɛya di an bɛɛ lajɛlen mais ne bɛ fɛ ka ɲininkali dɔ kɛ denmisɛnninw na jɔn somɔgɔ ye policier la o tigi k'a tɛgɛ kɔrɔ la donc sisan yɔrɔ aw bɛɛ y'a ye k'a fɔ k'aw bɛɛ somɔgɔ ye policier ye k'a fɔ k'an yɛrɛ bɛɛ ye policier de ye c'est à dire policiya kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'i ye jeli don k'i tɛ yɔrɔ bɛ kɛ policier ye n'i ye a ta k'a lajɛ i ka baara kɛ ko ɲuman yɛrɛ i bɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ polisiw ka cadre kɔnɔna la i bɛ se ka polisiw ka baara k'u ye quoi polisi ninnu tɛ yan dɔrɔn k'a fɔ k'u bɛ zo ni nafigiw ni fanaw dɔrɔn de minɛ k'u datugu yan ani bagabɔw non polisiw bɛ yen ka aw lakana de k'anw lakana an fana y'o dɔn mun na anw yɛrɛ sukɔnɔmɔgɔw an yɛrɛ ni polisiw anw tun cɛ ka gɛlɛn kosɛbɛ parce que an tun bɛ siran polisiw ɲɛ mais an nana faamu jaw tɛ an ka sugu basigilen don an n'a ye mɔgɔ yeleke sugu kɔnɔ n'an sigalen don a tigi la an bɛ polisiw wele karisa an ma nin ka taabolo faamu dɛ i tɛna ka na intervenir jana an yɛrɛ ka taa fɔ dɔrɔn karisa tiriba b'a kun na a kunkolo melekelen don a bɛ k'an kɔnɔ ko jadisi ou bien fɛn dɔ don mais an bɛ polisiw de wele parce que olu de b'a baara dɔn olu bɛ se ka na intervention kɛ k'a tigi ɲininka n'a y'a sɔrɔ sikanamɔgɔ don ni sikanamɔgɔ tɛ bon hali o kelen kelen ka kan ka sɔrɔ aw yɛrɛ ka numéro vert bɛ aw ka ekɔlisow ninnu na o numéro bɛ yen nɔ an ka kan ka o ta a ka mɛtiriw bolo tuma bɛɛ n'a ye fɛn dɔ ye ala ka quartier la n'an ma se ka da la dɔrɔn n'a sera la tigi la a bɛ polisiw wele a bɛ jamana lakana quoi donc n bɛna mun fana fɔ aw ɲɛna suguba kɔnɔ bi an ka ko caman tun bɛ yen an ni polisiw tun bɛ kɛlɛ mais commissaires nalen o y'a yira an na k'a fɔ an ka n'o kɛlɛ kɛ ni ko ko kɛra suguba kɔnɔ n'a ma bɛn an ka se k'u ka ɲɛmɔgɔ wele dɔrɔn a ko bɛ basi mais o bɛ sɔrɔ mun fɛ n'a ye ɲɔgɔn lafaamuya ka ɲa kumakan ɲumanw k'a dɔn k'a fɔ ninnu b'an ka baara ninnu y'an yɛrɛ somɔgɔw de donc foyi tɛ gɛlɛya an si ma bilen donc an ka hakili to a la aw minnu mun sigilen filɛ nin aw de ye sini polisiw ye aw kana miiri tan dɔrɔn commerçant camanba bɛ se ka bɔ aw la sini comme polisi camanba bɛ se ka bɔ aw la en 91 anw ye ekɔlidenw ye i n'a fɔ aw ɲɔgɔnnaw anw kun ɲɛ tɛnɛ ye polisi de ye anw kun mana polisi ye an ka ekɔliso la dɔrɔn an bɛ bakuru ta k'u bɔ k'u nana anw de kɔso la k'a sɔrɔ n ma na kɔso la dɛ fɛn minnu b'an tɔgɔ la jamana kɔnɔ dɛ olu nana lakana mais an kun t'o kalama ne ni minnu kun bɛ bakuru ko olu yɛrɛ caman kɛra polisi ɲɛmɔgɔ ye bi fo ne bɛ to k'a f'u ɲɛna ko 91 i kun bɛ bakuru ko i bɛ sɔn ka bɔ bi yan u b'a fɔ ne ka taa ka k'u da la mais parce que u kun t'a dɔn u bɛna laban bi tantɔ donc a b'a bila u kunna fɛn o fɛn bɛ yen jamana in kɔnɔ aw denmisɛnninw siniɲɛsigi la aw de s'a don donc an y'an jilaja n'a y'a kari bi sini dɔwɛrɛ de bɛ taa ɲini ka na bila mais yann'a to yen nɔ mun bɛ yen sini o bɛ se ka échanger kura wɛrɛ la k'a sɔrɔ gɛlɛya foyi ma sɔrɔ a kɔnɔ donc a b'o yɔrɔ bila aw kun na polisi bɛ anw bɛɛ de kama an bɛɛ de ye polisi ye an ka polisiw dɛmɛ u ka baara la yan don yɔrɔ wɛrɛ don aw ka quartier don polisi bɛ yɔrɔ wɛrɛ a y'u dɛmɛ u ka baara la polisi y'an dɔw de ye an baarakɛɲɔgɔnw de don an somɔgɔw de don an bɛɛ ye polisi ye cogo di ka d'a kan ni dɔ fa tɛ polisi ye dɔ ba y'a ye dɔ kɔrɔmuso y'a ye donc n'a taara fɔ fɛnɛ k'a fɔ polisiw bɛ fɛ ka na anw kunnafoni u ka baara kɛcogoya la i n'a fɔ caman y'a fɔ cogo min na n'a fɔra dɔrɔn ko karisa taara polisi la den somɔgɔw bɛ siran na an bɛ fɛ o sira in de ka bɔ yen an ka dɔn ko polisi y'an baarakɛɲɔgɔnw de ye o de kama commissaire adjoint y'a fɔ ko cour kɔnɔna porte bɛɛ dayɛlɛlen b'aw ye bi n'an donna kɔnɔna na an bɛ taa suma anw ɲininka u ka baara kɛcogo la kelen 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 u bɛ ɲɛfɔli k'an ye an bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ ni somɔgɔ sama ye n'an taara so an b'an baw kunnafoni an n'an faw an n'an kɔrɔkɛ ja an yɛrɛ tun bɛ siran polisi ɲɛ polisi tɛ siran fɛn ye anw t'a dɔn an y'a dɔn an fana bɛ aw kunnafoni o cogoya la. ni lajɛ in kun ye fɛn kelen de kɛrɛnkɛrɛnya la pour que an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka polisi dɛmɛ ka baara la fɛn min b'a ni polisi bɔ ɲɔgɔn na o ye tenue min fulu kana nin ye caman bɛ yan bi polisiw de don mais tenue t'u kana e b'a dɔn n'u bɔra sa t'u jɔ aw kɛrɛfɛ aw b'a dɔn ko polisiw don wa
an taara ko polisiw don alors que polisiw de don o kɔrɔ ye mun ye polisi y'an dɔ de n'an ma dɛmɛ u fɛ n'an ma fara u kan k'u dɛmɛ baara in na baara min don u bɛ jama baara la ko anw de ka baara la u bɛ faso baara de la waati dɔ kɛra bi commune kɔnɔ aw yɛrɛ b'a kalama ni polisi tun bɔra hali carré kɔnɔ o waati ma jan kosɛbɛ yɛrɛ 2019 ni polisi tun bɔra ka se carré dɔ kɔnɔ denmisɛnninw bɛ bɔ ka gabakun ta k'u b'u bon yala o ka ɲi wa dɔ bɛ sɔn o ka ɲi i bɛ kabakun na k'i kɔrɔkɛ bon walima k'i fa bon o bɛ ɲɛ wa ninnu ye an balimaw de ye an kɔrɔw don an dɔw don fɛn kelen maa n'u bɔ ɲɔgɔn na o ye tenue de ye donc an k'a bila an kunna k'a fɔ polisi y'an dɔ de a y'a faamuya n'aw bɔra yan aw ka waleya ka kɛ fɛn fɔlɔ min ye o ka polisi dɛmɛ a ka baara la n'a ye polisi dɛmɛ a ka baara la a bɛ i n'a fɔ aw farala jamana kan ka jamana dɛmɛ a ka baara la mali ma ko b'o de la bi. ne b'a fɔ ne tun t'a kalama ko carte d'identité bɛ taa fɛn 15 ans. Aw ko b'a ban. ne ko diyara n ye. Commissaire n'a qu'à bien, on vient de fort. Nous y a de fort. Écoutez. Maintenant, donnez. Comme il était dans le drama. Avant Claude Daele, avant Kuma Damna, avant Grifana Daele, Kuma Lame, il y a fait un bon. Il y a des cas signes signes quoi. Là, on y a un tag à Gabon. Il y a une forme, il y a la commissaire à votre commune. Aw k'a dɔn sini ma sinikɛnɛ ma hali n'aw nana jamana in ta dɔw bɛ kɛ policier commissaire dɔw bɛ kɛ médecin dɔw bɛ kɛ ingénieur ye etc. aw minnu filɛ nin ye an ka maaw de ma a y'aw jilaja commissariat tɛ yɔrɔ ye ko n'i nana i bɛ minɛ k'i bila ka so ou bien policiw b'i don da k'i bɔ tan mɔgɔ i tɔgɔ ɲini tɔgɔ ɲuman ye yɔrɔ i tɛ sɛgɛn. aw denmisɛnninw aw yɛrɛ dɔrɔn hali mɔgɔ dɔw bɛ yen hali n'aw yɛrɛ bɔra la n'aw taara ekɔli aw taa n'a ye polisi la bi yanni u k'a dɔn min de don aw baw ni aw fa dɔn jaw ni aw tɛ polisi la aw b'u jate a ye kalan kɛ a bɛɛ bɛ kalan in de kɔnɔ foyi tɛ kalan bɔ a kɛra mori kalan ye a kɛra tubabu kalan ye a ye kalan kɛ kalan bɛ mɔgɔ hakili dayɛlɛ i bɛ fɛn caman dɔn ka sɔrɔ i ma se a yɔrɔ la n'i sera a yɔrɔ la i tɛ kalan kɛ n'aw ye kalan minɛ n'aw sɛbɛn sisan ka n'a bila fo aw si ka se yɔrɔ dɔ la aw b'a dɔn k'a fɔ min fɔ aw ye bi tiɲɛ de don an ka bi kuma sini tiɲɛ don dɛ an bɛ hakɛ to fana ne kuma tɛmɛna n m'an yɛrɛ yira ne tɔgɔ docteur Siraba Sisoko ne ye Darussalam dugutigi ye ala sago aw sago.